Tɛnɛn uti kalo tile duuru san 2024 Bamakɔ News filɛbaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw ka kunnafoni di waati ni ye o selen aw bisimila. Kunnafoni daminɛw la an b'a daminɛ ni kumakan ye min ni a bɔra an ka Mali ɲɛmaaw yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnma ni a lasera an ka jamana minisiri fɛ ni ale tɔgɔ ko Colonel Abdulaye Mayiga. Minisiri don min ni ale kɔni ye gouvernement ka kuma lasela ye. Fɛn min kɔni ye a y'a yira k'a fɔ kununko an ka Mali jabaranisoba kan ni o ye ORTM ye. Ko Ukraine jamana maaw ko ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min kɔni ye baaraɲɔgɔnya kɔni an kɛn bɛ ka o jɔ ani ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Ukraine jamana maaw ye u ka cɛ kofɔlen min ni a bɛ fɔ o ma ko Andriy Yusov k'ale y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye an ka finitigilakaw u ye wulikajɔ min sabati déjà waati ni yaasa k'an ka dugukolo kɔni minɛ ni k'o kɛ an ta ye. Fɛn min kɔni Ukraine jamana maaw ye ko u ka finitigilakaw dɔw yira kɛnɛ kofɔlen kan ni ka banbagaci wale maaw dɛmɛ yaasa ka an ka sɔrɔdasiw kɔni ka u kɛlɛ. O kumaɲɔgɔnya kɔni senfɛ sa fɛn min kɔni ni cɛ kofɔlen n'a fɔ ko Andriy Yusov a ye kumaw caman fɔ Mali jamana kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnma a tilala k'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana ko olu bɛ u ka dɛmɛ don fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw kɔni olu ma yaasa u bɛ se ka Mali jamana kɔni kɛlɛ cogoya min kɔni o la. O waati kelen na fɛn min kɔni ye Ukraine lasigiden min bɛ Senegalikaw bara ale fana ye nin kumakan in kɔni ni ka a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye olu ka dɛmɛ k'o bɛ banbagaci wale maaw ye a ka ja kɛrɛnkɛrɛnma Mali jamana kɛlɛli o la. O de senfɛ fɛn min kɔni ye Sénégalais ka minisiri min bɛ yen ni a ɲɛsin bɛ u ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye nin cɛ kofɔlen kɔni wele joona joona ni ka a bila a ka baara hukumu kɔni o kɔnɔna la. U y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ale bɛ lasigidenya min na Sénégal jamana kɔni o kɔnɔna la a k'a dɔn k'a fɔ o baara min filɛ nin ye ale filɛ nin ye ka nin waleya min kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma ko o tɛ o baara in dɔ ye. U kɔni a bilasira kosɛbɛ ni ka tila ka kangari gɛlɛn kɔni da a ye ani ka hakili jigin k'a fɔ fɛn min kɔni ye Sénégal ale ni Mali jamana badenya ani teriya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ sababu ye cogoya si la ni ka o juru kɔni ka o kun kɔni tigɛ. Hali bi an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna la fɛn min kɔni an ka finitigilakaw ka tɔgɔlaso kunnafoni di soba o y'a yira k'a fɔ an ka Mali dugu min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko Tagalot min filɛ nin ye fɛn min kɔni ye Kidali ale mara la a yirala k'a fɔ uti kalo tile 4 tɛmɛnen ni o bɛnna kununko kari ma banbagaci wale maaw n'u bɛ taa maa 12 bɔɲanko olu kɔni wulikajɔ kɔni sabati ni ka don dugu kofɔlen kɔni kɔnɔna la fɛn min kɔni u tun bɛ bolimafɛn sen 2 la moto ani bolimafɛn sen 4 fo ka taga se mobili kɔni o ma. U ka wulikajɔ in senfɛ o kɛra sababu ye ni ka degun kɔni lase ni sigida maaw kɔni ma bari sabu a yirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye u ye gɛlɛya walew caman ta ka u sɛgɛrɛ min taara kɛ sababu ye yɛrɛ ni maa kelen ni ale min tora o ko kofɔlen kɔni na ani fo ka taa se u ye maaw ka mobili kɔni ni ka o jeni a ka dɔn k'a fɔ degun caman o sɔrɔla nin ko kofɔlen na a donni kama. Kunnafoniw senfɛ fɛn min an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɔni boloda o yɔrɔnin bɛɛ ni ka taa maa ninnu ni ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la o y'a sɔrɔ o kɔni sira kɔni ka o boloda nka o kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn kɔni u bɛna to ka larawuliw kɛ yaasa ka se ka hakilisigi di maaw ma cogoya min kɔni la yaasa u bɛ se ka u ka sigi kɛ ni u lafiya ani basigi kɔnɔna la cogoya min kɔni o la. An ka finitigilakaw tɔgɔla kunnafoni soba a ko k'a bɛ badabada dɔw kɛ maa ye maa min ni ale ni tora nin ko in kɔni na ani ka tila ka nɔgɔya da kɛ maa minnu bɛ ni u joginna a ko kofɔlen kɔni o la. Hali bi an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna la fɛn min kɔni an ka Mali dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko hôpital du point G a yirala k'a fɔ maa 3 olu kɔni tun kɛn bɛ ni ka faso wari kɔni ka kɛ u facɛn ye. O maa 3 dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni Aliyu Danbɛlɛ fo ka taa se Daramani Kone ani Balaji Ture. Ka kɛɲɛ ni baaraw gɛlɛyali ye ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen kɔni na u ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda ka se k'a ɲɛɲini kun jumɛn de la degun kɔni b'a la ka sɔrɔ baara in kɔni o kɔnɔna la. O de kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko ni maa 3 in kɔni kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye CFA wari miliyɔn 64 kɔni o ntaraki u ni ɲɔgɔn cɛ faso wari kɔni o la. O de senfɛ kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni maa kofɔlen ni ka u wele mɔgɔ jeninen kan u ka taa ni ka taa u yɛrɛ ɲɛfɔ. O ɲɛfɔliw kɔni senfɛ sa fɛn min kɔni a maa 3 kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲangini kɔni sɔrɔ kaso la ani fo ka taga se ɲanginiw ma an b'a fɔ min ma ko amande u bɛ min sara CFA wari kɔni na yaasa faso ka nafolo bɛ se ka bila a nɔ la. Nka kunnafoniya ye min yira n na k'a fɔ o ye fɛn min kɔni a maa 3 kɔni na maa 2 de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni nana kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ
kɛrɛnkɛrɛnma Balaji Ture ani Daramani Kone olu tun bɛ n kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ a donni kama nka maa min kɔni bɛ ni ale ma ye nin kɛnɛ kɔfɔlen kan o tɔgɔ ko Aliyu Danbele ale kɔni ka ɲangini fanga bonyana kosɛbɛ bari sabu a yirala k'a fɔ san 20 kaso a kan ka o kɛ fo ka tila ka taa sefa wari 100,000 min ka o sara faso kɔni ye ka kɛɲɛ ni baara ye a ye baara min kɔni ka o kɛ. Kunnafoniw nasira la hali bi an b'a yira aw la k'a fɔ fɛn min kɔni an ka jamana sigida filanan ni o ye commune D ye a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ fɛn min kɔni ka kɛɲɛ ni baaraw kɛcogo juguya ye olu ka mairie maaw kun bɔra u nɔ la fɛn min kɔni u ka mairie a ɲɛmaa a mairie ani fo ka taa se a n'a baarakɛɲɔgɔn ma olu kɔni jamana y'a yira k'a fɔ k'u ka walan kɔni sɛbɛn ka kɛɲɛ n'u ka baara kɛcogo juguya ye ka taa o donni kama fo ka na se an bɛ wagati min na i ko bi fɛn min kɔni commune D kɔnɔna maa kun tɛ a ɲɛma mun bɛ a ko ɲɛ kɔni ɲɛnabɔ o de senfɛ danaya kɔni taara ni k'a da maa kan maa min ni mɔgɔ dogolen tɛ an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ni a tɔgɔ ko Aminata Daramani Tarawele. Aminata Daramani Tarawele ni ale kofɔra bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ maa dogolen kɔni tɛ bari sabu a ye minisiriyaw kɛ an ka jamana in kɔnɔ yan don tɛmɛnenw la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ɲɛsin bɛ fɛn min kɔni seko ani dɔnko ani fo ka taa se an ka kokɔrɔw ka olu kɔni kanu don hadamadenw na a ye o baara kɛbagaba dɔ ye jamana in kɔnɔ yan nɔ. A yirala k'a fɔ fɛn kɔni Aminata Daramani Tarawele u b'a fɔ ma ko délégation spéciale o bilala ale ka bolo kan ka ɲɛmaya kɔni di a ma yaasa o bɛ se ka mairie kɔni ni ka a labaara ni ka baaraw kɔni sabati a sigida kɔfɔlen kɔni na ni o bɛ commune D kɔni kofɔ maa 6 olu fana sugantira ni ka fara Aminata Daramani Tarawele kan o maa 6 dɔ bɛ tali kɛ fɛn kɔni Awa Cɛrime Tarawele ani fo ka taa se Madame Wele Jalo Aliyu Kasoge ani a fɛn kɔni Satigi Sidibe ani Bakari Kone fo ka taa se Seku Gaku olu bɛɛ lajɛlen kɔni sugantira ni ka fara Aminata Daramani Tarawele kan yaasa o bɛ se ka wulikajɔw sabati Bamakɔ sigida filanan na yaasa maaw bɛ se ka ɲɛko lafiya sɔrɔ cogoya min na mairie ka baara taabolo kɔni o la. Samiya an kɔni bɛ o la nin wagati in na fɛn min kɔni ji kɔni ka kasara ale fanga kɔni b'a la ka bonya kosɛbɛ an ka Mali dugu min n'a bɛ fɔ o ma ko Tɔnbukutu ani fo ka taa se Gawo ani fo ka taa se Bila ani Jalasago olu kɔni ye degun kɔni caman sɔrɔ fɛn min kɔni kununko kari tɛmɛnen sanba kɔni nana Tɔnbukutu ka kɔni o baara min kɛra sababu ye ni ka ji kɛ ka sira tigɛ maaw kɔni na ani fo ka taa se Gawokaw ma u ka dugu min bɛ yen ne bɛ fɔ o ma ko Alijana Baɲa ani fo ka taa se u ka dugu min n'a fɔ ko Canbugu na o dugu kofɔlen ninnu kɔni na ji kɛra sababu ye ni ka maaw ka so kɔni ka o bin ani fo ka taa se Jalasago ji kɔni ye degun caman ta ka lase olu ma ka yira la fana k'a fɔ Bilakaw baara olu kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ fana k'a sababuya kɛ fɛn kɔni sanji ka nacogo ye ni ka caya. Awa o ye weleweleda kɛ jamana ɲɛmaaw ye hakili ka to olu la kosɛbɛ tuma dɔ la hali n'a sɔrɔ Bilakaw baara jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɔni sabati nka hali bi weleweledaw bɛ sen na yaasa jamanadenw bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ cogoya min na samiya latɛmɛko ɲuman na. Fasoden ɲumanya ale baara bɛ waleya don o don wa fasoden ɲumanw n'u ka baara waleya a ka kan an ka o ɲɛfɔ maaw ye u ka faamuyali sɔrɔ o la fɛn min kɔni an ka jamana minisiri kɔrɔ premier minisiri kɔrɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Musa Mara ale kɔni ye bataki sɛbɛn ni k'a ɲɛsin an ka jamana minisiri ɲɛmaa ma bi ni o ye Dr Sogɛl Kogala Mayiga ye bataki min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ale ye Musa Mara ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye jamana minisiri ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ hali ni bɔra la hakɛ dɔw bɛ jamana bɛ a jɔ ye o jɔyɔrɔw la fɛn kɔni ale Musa Mara a y'a laɲini ka o hakɛw kɔni ka diɲɛ o kɔ k'o bila faso tɔgɔ la fisabililayi wa rasuli a yirala k'a fɔ fɛn kɔni Musa Mara a ye nin bataki in kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana minisiri ɲɛmaa ma ni o ye Sogɛl Kogala Mayiga ye wa a jaabira fɛnɛ fɛn kɔni primature maaw kɔni fɛ bari sabu u ye u ka cachet kɔni ka o sigi a fɛn min kɔni a ka bataki in kɔni o la Musa Mara a filɛ ka nin waleya min kɛ nin ye hakililajigi bolo ma minisiri kɔrɔ ni bɔra premier ministère la jamana bɛ hakɛ mun ta ye a dɔw bɛ tali kɛ fɛn kɔni CFA wari 140 kalo o kalo o bɛ d'i ma ani i ka courant sara ji sara o bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka bɔ i kan ani fo ka taa se fɛn kɔni i bɛ weleli minnu kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ jamana bɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta ba la yaasa i bɛ se ka lafiya sɔrɔ i ka premier ministeriya bannen kɔfɛ i kana se ka degun sɔrɔ cogoya min na nka Musa Mara a kɛlen filɛ nin ye ka jɛ nin bɛɛ lajɛlen nin kɔ ni k'a di faso ma bari sabu ko ale y'a ye k'a fɔ jamana bɛ degun min kɔnɔ nin wagati in na ko bɛɛ lajɛlen kan ka i seko kɛ jamana ye nin fana y'ale jɔyɔrɔ ye fasoden ɲumanya taamasiyɛn na fɛn kɔni ka ɲɛsin Mali jamana ma an b'a fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na farikolo ɲɛnajɛ ta nasira la fɛn min kɔni ye Mali jamana fɛn min kɔni diɲɛ dun naani bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min ka farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Jeux olympiques Mali jamana kɔni a yirala k'a fɔ an ka maa kɔfɔlen fɛn o fɛn min taara nin kɛnɛ kɔfɔlen kan an bɛ wagati min na i ko bi an ma se ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ ni ka bɔ olu maaw yɔrɔ hali n'a sɔrɔ an ka dolancilaw olu sen bɔnna kulun na
ani fo ka taa se an ka natation ma ani an ka maa wɛrɛw a yira la k'a fɔ sibiri tɛmɛnen fɛn min kɔni ye Fode Sidibe ni ale tun bɛ ka athlétisme kɛ ani fo ka taa se Ayisata Jabate ma ni ale fana tun bɛ ka natation kɛ olu kɔni fana sen bɔra kulon na ka bɛn nin don kofɔlen kɔni ma an bɛ don min na i ko bi Mali jamana tɔgɔ la cɛ kelen min bɛ yen ni a bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kɔni kan ale kɔni ye Ismaël Kulibali ale bɛna taa Mali jamana kumabɔ ni fɛn min ye o kɔni ye taekwondo ye an b'a jigiya k'a fɔ ale kɔni na kɛ sababu ye ni Ala sɔnna ma ni ka jɔnya lase an ma awa fɛn min kɔni ye Jeux olympiques kɔni o sira fɛ limanaw bamananw ko ten ko karatɔ kana gileki ye fila ye kelen bɛ a kana kelen b'a nɔfɛ yalabaga kana nin yɔrɔ la an bɛ denmisɛnw de ladi maninfin i k'i kan k'i jɛɲɔgɔn suganti i kan ka kɛ maa ɲuman ye barisabu ni degun nana a b'a yira k'a fɔ karisa kɔni ale ni nin karisa ma u bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ sugu kelen ye wa u bɛɛ lajɛlen bɔgɔ pere kelen na nka n'a y'a sɔrɔ i bɛ yala maa nɔfɛ maa min ni ale jogo ka ɲi n'a ka lahalaw ka ɲi hali ni hɛrɛko nana fana hali n'a sɔrɔ e ma ɲi e n'ale bɛ jɛ o hɛrɛko masinaw la o la an ka yala ɲɔgɔn woloma o ka ɲi kosɛbɛ an bɛ bɔ kunnafoni na nin yɔrɔ in na an b'a fɔ aw ye k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ